Auni ce auni natuma ayo bismillah de mesteri sanfɛ foli an ta n'u b'an kan bagan na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye juma ye marisi kalo tile 28 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw kunnaji k'a bɛ se ka daminɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ye ani k'aw kilinaw di hakilina jɛrɛ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ marisi kalo tile 26 tɛmɛnen san 2025 an ka Mali faaba la ni o ye Bamako ye mɔgɔw kɔni ye jateminɛ kɛ u y'a yira k'a fɔ k'u ye camion convoi dɔ yɛrɛ kɔni min kɔnɔna na a bɛ n'a fɔ kɛlɛkɛminɛnw de bɛ o kɔnɔna na n'o bɛna di an ka Mali finitigiw ma. Etienne Fakaba Sissoco ni ma kofɔlen économiste wa école karamɔgɔ fana kun don ale kun datugulen don kaso la a bɛ san 1 bɔya kɔ yɛrɛ kɔni bɔ an ye kunnafoniya sɔrɔ ko kunu alamisa marisi kalo tile 27 san 2025 Etienne Fakaba Sissoco ale yɛrɛ kɔni labilala Mali kiiritigɛlaw fɛ. Cameroun jamana kɔnɔna na Bamaci walimaw taara bin ka wale kɛ ni ka ɲɛsin Cameroun ka finitigiw ma a yirala k'a fɔ ko Bamaci walimaw ka attaque yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Cameroun ka finitigi minnu yɛrɛ kɔni sara o dɔgɔyalenba ye maa 12 bɔɲɔgɔn kɔ de. Sénégal jamana ɲɛmaa n'o ye Bassirou Diomaye Faye olu ka conseil ministre laban yɛrɛ kɔnɔna a ye laɲini kɛ a ka gouvernement maaw fɛ k'u ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni tigɛ u ka jamana biliw infrastructure espace public fɛn yɛrɛ kɔni bɛ Faransi yɛrɛ kɔni représenter k'u ka fɛɛrɛ kɛ ka nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni tɔgɔ yɛlɛma k'u tɔgɔ da fɛnɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Sénégal dɔ ba yɛrɛ kɔnɔna ni kunnafoniba nin bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen marisi kalo tile 26 san 2025 maa dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye camion convoi dɔ yɛrɛ kɔni an ka Mali faaba la ni o ye Bamako ye ko wa ni convoi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ n'a fɔ équipement militaire de bɛ a kɔnɔna na ni min yɛrɛ kɔni bɛna di an ka Mali finitigiw de ma média locaux yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko camion convoi ale tun bɛ ka bɔ Conakry port fanfɛla la yan yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ Guinée jamana kɔnɔna na ko wa k'a bɛ n'a fɔ cargaison yɛrɛ kɔni kɔnɔna na équipement militaire minnu b'a kɔnɔ a bɛna di génie militaire maaw de ma média locaux kelen nin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko équipement militaire olu bɛna tabila Kati cargaison militaire yɔrɔ de la ni Kati yɛrɛ kɔni ale ye an ka Mali jamana kɔnɔna na kan belebeleba minnu bɛ yen nɔ ale bɛ jate olu fɛ ni équipement militaire kura minnu yɛrɛ kɔnɔna di an ka Mali finitigiw ma a yiralen don k'a fɔ ko ni kɛkun yɛrɛ de kɔni walasa ka an ka Mali finitigiw ka olu ka capacité ko renforcer kosɛbɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la ni kɛlɛkɛminɛn ɲumanw dilen u ma. Kunu alamisa marisi kalo tile 27 san 2025 Etienne Fakaba Sissoco ni ale économiste école karamɔgɔ fana don an ka Mali jamana kɔnɔna na ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bilala o y'a sɔrɔ a ye san 1 kaso yɛrɛ de kɔni kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na hakilila jiginna Etienne Fakaba ni ma kofɔlen minɛna san 2024 marisi kalo tile 25 de wa ale ka kiiritigɛ yɛrɛ kɔni kɛra san 2024 mai kalo wagati ni wagati kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna kiiritigilamaw u ye a condamné san 2 kaso de la san 2 yɛrɛ kɔnɔna a bɛ san 1 yɛrɛ kɔni kɛ wajibiya la nka san 1 tɔ yɛrɛ kɔni a bɛ se ka bɔ ka o tɔ kɛ kɛnɛma ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Etienne Fakaba ale kun condamné ra CFA wari miliyɔn 3 sarali la an ka Mali autorités ye wa ni wagati kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna Etienne Fakaba Sissoco ale kun bɛ ka condamné ko minnu na olu yɛrɛ de kɔni a tête au crédit de l'État ni kunnafoni kolonw carilen kunnafoni kolon minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka na ni basigibaliya ye jamana kɔnɔna na ko Etienne Fakaba ale yɛrɛ kɔni condamné ra ni wale ninnu de la Etienne Fakaba a yirala k'a fɔ k'an ka Mali jamana kɔnɔna na kasobonba min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni min bɛ Kɛɲɔrɔba mara kɔnɔna na ko a kun bɛ yen nɔ de ko Etienne Fakaba ale yɛrɛ kɔni bɔlen a ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabini a ka nin minɛli yɛrɛ kɔni daminɛna fo ka na se bi ma maa minnu ye a jukɔrɔma don a ka o wagati gɛlɛyaw kɔnɔna na a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin o maa ninnu ma aw de kɔnɔna an bɛ aw la kunnafoniya ni wagati la ko min ye Etienne Fakaba yɛrɛ kɔni ni ale yɛrɛ kɔni kun condamné la san 2024 san 2 kaso kɛ yɛrɛ kɔnɔna ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni labilala an ka Mali kiiritigɛlaw fɛ kunu alamisa marisi kalo tile 27 san 2025 ko marisi kalo tile 24 tɛmɛlen su yɛrɛ kɔni école karamɔgɔ dɔ ni min yɛrɛ kɔni bɛ Bafulabe cercle kɔnɔna na ni ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Futuba village yɛrɛ kɔni ma maa dɔ yɛrɛ kɔnɔna na tasuma mɛnɛ ni ka bila ni ka so in yɛrɛ kɔnɔna wari min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka ni ma kofɔlen a bolola fɛn caman a ye tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don olu la sources yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni tasuma min yɛrɛ kɔni mɛnɛna ni école karamɔgɔ in ka so yɛrɛ kɔnɔna k'a bɛna fɔ dabɔ kama yɛrɛ de kɔni don wa a tigi y'a dabɔ kama ka tiɲɛni yɛrɛ de kɔni don école karamɔgɔ in kun ko wa a tigi ka walejugu yɛrɛ kɔni sera ka sebaya sɔrɔ ka d'a kan a ye tiɲɛni caman don école karamɔgɔ in kun ni o dɔw ye ordinateur ale ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka teli tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka nin bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wa kɔrɔfɔ la ko tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛnen ma kofɔlen ka so la yen sigibaa ma weleli kɛra ni ka se olu yɛrɛ kɔni ma
wala kon na yema ulu yɛrɛ kɔni teliyara ni ka ji taga na walasa ka se ka tasuma in faga ko wa u ka baaraw yɛrɛ kɔni ɲɛna ka da kan yen sigibaw ka cɛsiri yɛrɛ kɔni sababuya la tasuma in sera ka faga ko wagati min yɛrɛ kɔni na tasuma in bɛ ka minɛ o wagati kelen na maa dɔ fana yɛrɛ kɔni nan'a lajɛ ekɔli karamɔgɔ min ka so yɛrɛ kɔni kun nana jeni k'a bɛna na u ka baganw suɲɛ nka yen sigibaa maaw yɛrɛ kɔni kelen ka bɔ zo yɛrɛ kɔni kalama a bolila ni ka tila maa ninnu yɛrɛ kɔni na o y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na walasa ka se k'a dɔn maa min yɛrɛ kɔni ye tasuma bila ni maa kofɔlen in na ale ni min yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka maa in ka baganw yɛrɛ kɔni suɲɛ o bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen de ye maa kelen min ye nin wale jugu in kɛ ka taga ɲɛsin ekɔli karamɔgɔ in ma sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Cameroun jamana kɔnɔna na Cameroun ka lafasali minisiri bɛ laseli kɛ communiqué la communiqué min kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko tɛnɛn tɛmɛnen yɛrɛ kɔni banbaciwale maa dɔw minnu yɛrɛ kɔnɔna binkani wale kɛ ka ɲɛsin Cameroun ka finitigiw ma k'u ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Cameroun ka finitigi dɔgɔyalenba min yɛrɛ kɔni fagara a la o ye maa 12 bɔɲɔgɔn de o y'a yira k'a fɔ ko banbaciwale maa ninnu u nana u ka nin attaque yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Cameroun ma yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Cameroun ale ni Nigeria cɛ frontière de la wa kɔni fɔra ko banbaciwale maa ninnu ka nin attaque yɛrɛ kɔni ni o kɛra Woulougoville fanfɛla la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ lac Tchad région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a kɛra sababu ye ni ka Cameroun ka finitigi maa 12 bɔɲɔgɔn a kɛra sababu ye ni ka olu yɛrɛ de kɔni jogin Cameroun ka lafasali minisiri ka communiqué kɔnɔna na a b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko banbaciwale maa ninnu u camanbaw de nana bolimafɛnw kɔnɔna na ko wa maramafɛn caman tun bɛ u bolo u nana bali Cameroun ka poste min yɛrɛ kɔni bɛ yen Woulougo mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni Cameroun ka finitigi maa nin yɛrɛ kɔni ma se ka u lafasa kosɛbɛ yɛrɛ kɔni ka d'a kan banbaciwale maa ninnu taara bali u la de min ye Cameroun ka nin ministère yɛrɛ kɔni ale tɛ ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaciwale jɛkulu minnu ye nin attaque yɛrɛ kɔni kɛ nka o b'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka banbaciwale jɛkulu Boko Haram maaw de bisigiya k'a fɔ k'olu de nɔ ye nin wale jugu in ye wa Cameroun ka nin ministiri a b'a perepere latigɛ k'a fɔ k'a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Boko Haram banbaciwale jɛkulu maaw k'a bɛ i n'a fɔ maramafɛn kura caman yɛrɛ kɔni bɛ u bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa k'olu bɛ ka bisigiya k'a fɔ ko banbaciwale Boko Haram maaw yɛrɛ kɔni ko puissance extérieure dɔ yɛrɛ de kɔni bɛ ka u financer ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni tɛnɛn tɛmɛnen u ka attaque yɛrɛ kɔni sera ka Cameroun ka finitigi maa caman bɔnɛ a nin na hakilina jiginna banbaciwale Boko Haram maaw yɛrɛ kɔni olu lakodɔnnen don k'a fɔ ko u sigiyɔrɔ bɛnnen don Nigeria jamana de ma wa ko maa minnu yɛrɛ kɔni ye maramafɛnw tali daminɛ jamana kɔnɔdenw kama san 2009 wagati ko wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi banbaciwale Boko Haram maaw olu ka walejugu yɛrɛ kɔni sɛnsɛn ka taa n'a ye Nigeria kɛrɛfɛ dugu caman na ni o dɔw ye Tchad Niger ale ni Cameroun wala Cameroun ka maaw kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko banbaciwale jɛkulu Boko Haram maaw yɛrɛ kɔni filɛ ka nin wale min yɛrɛ kɔni kɛ ko min ye Cameroun ka finitigi ye u bɛna sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ walasa maa minnu sera ka nin walejugu in yɛrɛ kɔni kɛ ka olu yɛrɛ kɔni minɛ o ni ɲankili min yɛrɛ kɔni ka kan ka se ka olu da u ka don n'a nataw la Sénégal jamana ɲɛmaa n'o ye Bassirou Diomaye Faye ale ye laɲini kɛ a ka jamana minisiriw fɛ u ka jamana conseil des ministres tɛmɛnen yɛrɛ kɔni k'a ka laɲini yɛrɛ kɔni yanni u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya anniversaire yɛrɛ kɔni cɛ ko u ka jamana kɔnɔna na espace public rue ale ni infrastructure fɛn fɛn yɛrɛ kɔni tɔgɔ dan bɛ Faransi ka maaw yɛrɛ kɔnɔna k'u ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni tigɛ u ka nin yɔrɔ bɔ Faransi ka maaw la k'a da Sénégal ka maaw la ni tɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ne ka hakiliji kɛ Sénégal ka histoire de la dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Sénégal ka jamana kɔnɔna na Boulevard Charles de Gaulle ni ale bɛ wele fɛnɛ allée du centenaire ko a bɛ n'a fɔ u bɛna na nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɔgɔ falen ka d'a kan yɔrɔ in yɛrɛ kɔni yɔrɔ min tɔgɔ dan bɛ Faransi ka maa dɔ de la Sénégal ka conseil des ministres tɛmɛnen yɛrɛ de kɔni senfɛ Sénégal jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a yira u la k'a fɔ k'u ka jamana espace public infrastructure fo ka taa se olu yɛrɛ kɔni ma ko ka segin ka olu tɔgɔw yɛrɛ kɔni lajɛ kura ye ko nafaba bɛ o la walasa min yɛrɛ kɔni ye Sénégal ka identité nationale ye o kana na tunu ale ni u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cɛfarin minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka a tɔgɔ da olu la k'o kɛ hommage ye ka ɲɛsin o maa minnu yɛrɛ kɔni ma u ka wale ɲuman kɛ o la ni ka ɲɛsin Sénégal jamana ma a y'a yira k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni tigɛ u ka segin ko kura yɛrɛ kɔni Sénégal jamana kɔnɔna na min ye infrastructure routière i n'a fɔ avenue boulevard rue fo ka taa se place publique yɛrɛ kɔni ma ale ni ville ni commune yɛrɛ kɔni ko tɔgɔ kan ka da nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na tɔgɔ min bɛ maaw yɛrɛ kɔni hakili jigin Sénégal la walima tɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ maaw yɛrɛ kɔni hakili lajigin farafinna ka histoire la a y'a yira k'a fɔ k'u k'a lajɛ fɛnɛ ka yɔrɔ in yɛrɛ kɔni tɔgɔ da Sénégal cɛfarinba dɔw yɛrɛ kɔni na walima Afrique cɛfarinba dɔw yɛrɛ kɔni na ka nin kɛ hommage ye ka ɲɛsin o maa yɛrɛ kɔni ma u ka ɲumankɛ la ni ka ɲɛsin Sénégal jamana ma yanni Sénégal ka yɛrɛma hɔrɔnya anniversaire san 65 yɛrɛ kɔni ka se Bassirou Diomaye Faye ale y'a laɲini a ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka programme national dɔ bɔ min kɔnɔna na u ka jamana infrastructure routière rue avenue ale ni ville ni commune minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ
k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ka ninnu tɔgɔ yɛrɛ kɔni yɛlɛma ka u kɛ tɔgɔ dɔ ye min ye maaw yɛrɛ kɔni hakili lajigi Sénégal ka histoire la wa Sénégal ka média locaux yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔla u y'a yira k'a fɔ ko Bassirou Diomaye Faye a y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana infrastructure yɛrɛ kɔni ko ka segin ka olu tɔgɔ yɛrɛ kɔni dakura ye ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ kɔni ye boulevard Charles de Gaulle yɛrɛ kɔni k'u k'a lajɛ ka o yɛrɛ kɔni tɔgɔ falen ka d'a kan Sénégal ka yɛrɛma hɔrɔnya anniversaire yɛrɛ kɔni na u bɛna taa défilé kɛ nin boulevard kofɔlen in de la hakilina jiginna kabini Sénégal ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ kɔni ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abdoul Diouf ale ka fanga wagati yɛrɛ kɔni a ye fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ o Sénégal jamana kɔnɔna na u ka espace public caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni jamana ɲɛmaa ye ale olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ yɛrɛ kɔni falen nka u ka yɔrɔba dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ i n'a fɔ boulevard Charles de Gaulle ale ni avenue Pompidou a yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni tɔgɔ ma falen o jamana ɲɛmaa in yɛrɛ kɔni fɛ o de la Bassirou Diomaye Faye ale yɛrɛ kɔni bɛ ka laɲini kɛ ko ka u ka jamana yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni tɔgɔ falen ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ kɔni ye boulevard Charles de Gaulle yɛrɛ kɔni ko ka nin yɔrɔ kofɔlen in tɔgɔ yɛrɛ kɔni falen yanni jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 65 anniversaire cɛ komi yɛrɛ kɔni accord militaire tɛmɛnen Niger ale ni jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la dogo la ko o yɛrɛ kɔni nana dabila Niger jamana kɔnɔna la araba tɛmɛnen mars kalo tile 26 san 2025 Niger jamana ɲɛmaa n'o ye général Abdourahmane Tiani yɛrɛ kɔni a ye u ka jamana charte de la refondation a ye o promulgué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u b'a wajibiya yɛrɛ kɔni ko ni Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'u bɛ fɛ ka na ni base militaire étrangère wɛrɛ u ka jamana kɔnɔna na ko wajibi don jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka hakilina ɲininkali bɛ kɛ yanni base militaire bɛ na wa kɔrɔfɔla ko ni sariya kura min yɛrɛ kɔni taara nin bɛna kɛ général Abdourahmane Tiani ka fanga yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni o bɛna kɛ san 5 kuntagala de kɔnɔna na wa a kɛkun yɛrɛ de kɔni walasa ka Niger ka souveraineté nationale ka o ko renforcer kosɛbɛ k'a yira jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ k'u sago bɛ u ka jamanaw na wa jamana mana taa taabolo min yɛrɛ kɔni fɛ o k'a sɔrɔ jamana kɔnɔdenw jɛra ni o taabolo in ye ni sariya in yɛrɛ kɔni taara u ka assise nationale yɛrɛ de kɔni fɛ min kɛra février kalo tɛmɛnen wa u ka nin charte kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na général Abdourahmane Tiani ale bɛ bɔ furancɛ fanga ɲɛmaaya la ni ka kɛ jamana ɲɛmaa ye Niger jamana kɔnɔna na san 5 kuntagala kɔnɔna na wa charte yɛrɛ kɔni kɔnɔna na général Abdourahmane Tiani ale ka fangaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana yɛrɛ kɔni na taa tafa minnu yɛrɛ kɔni fɛ o fɛnbaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔlen don charte in kɔnɔna na wale de kɔnɔna ni charte in kɔnɔna na a b'a wajibiya jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kan ko ɲani u ka na base militaire étrangère sigi Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wajibiyalen don jamana kɔnɔdenw hakilina ɲininkali yɛrɛ kɔni na référendum dɔ fɛ ko wa ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni référendum yɛrɛ kɔni na u y'a yira k'a fɔ ko u ma jɛn ni a yɛrɛ kɔni base militaire étrangère kana sigi o ka jamana kɔnɔna na ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka hakilina bɛ batu de nka a bɛ yira k'a fɔ ko cas kelen min yɛrɛ kɔni bɛ a to base militaire étrangère bɛna sigi Niger jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ Niger jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma ɲininka o b'a sɔrɔ situation yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ ko kan yɛrɛ kɔni dɔrɔn de la décret présidentiel dɔ bɛ se ka ta min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw hakilina ɲininkali tɛ kɛ base militaire bɛna sigi jamana kɔnɔna na o ka texte yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko force étrangère nali sigi Niger jamana kɔnɔna na a kɛra wagati kuntagala dɔ kɔnɔ wa walima a kɛra badabada wagati yɛrɛ de kɔni ye ko o ko yamaruya yɛrɛ kɔni bɛ di jamana ɲɛmaa dɔrɔn de fɛ ni o ye général Abdourahmane Tiani ye ko wa yanni jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka yamaruya yɛrɛ kɔni di o ka sɔrɔ référendum kɛra jamana kɔnɔna na ni ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni hakilina ɲininkali kɛ fɔlɔ Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye ni sariya kura min yɛrɛ kɔni ta o bɛ Niger ka souveraineté nationale o bɛ o ko tɔ yɛrɛ kɔni renforcer ale ni jɔda min yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔdenw na jamana ɲɛtaga ko yɛrɛ kɔni na a b'a yira k'a fɔ ko nafaba bɛ u la Niger autorités bolo ko yɛrɛ de kɔni na Niger jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni yamaruya bɛ u bolo ka u da don u ka jamana lafasali stratégie bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na o de kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Niger yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni autorités ka u dogo ka base militaire étrangère yɛrɛ kɔni sigi jamana kɔnɔna na ko o yamaruya tɛ u bolo bilen wa min yɛrɛ kɔni ko base militaire étrangère ka sigi Niger jamana kɔnɔna na fo référendum dɔ de ka kɛ min kɔnɔna na u bɛ jamana kɔnɔdenw hakilina yɛrɛ kɔni ɲininkali kɛ o la ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni sɔnna a waleya yɛrɛ kɔni ma ni o kɛra base militaire étrangère yɛrɛ kɔni bɛ na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a jaabi ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jiyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma